أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل فذكر فإن ذكر تنفع المؤمنين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا على بركة masaba min y'a fɔ an y'a ka gafe sanuma in kɔnɔ k'a fɔ alakira ka hakilila jiginin kɛ, hakilila jigin k'a bɛ muminu nafa kosɛbɛ, ka sali alakiraba ka n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. Bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye don ɲuman dugu la, kɛrɛnkɛrɛnyala Mazar Sherifila la, an fana karamɔgɔ a Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara ale ka nin yɔrɔ sanumanba in na ka bɛn marisi kalo tile 21 ma san 2026 o min bɛnna salifitini ale tile 3 ma. Ala sɔnna ma tile kɔnɔna na ala kosumaw alkuranɛ kala minnu kɛra ka duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka duwawu ta k'a ɲɛsin an fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an bɛ jamana minnu kɔnɔna na n'o ye Mali ye a n'a kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen, ka duwawu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye basigi ni hɛrɛ bɛ se ka sabati a kɔnɔna na. Surafana dumuw kɔfɛ wajulu kɛnɛba de sigira min k'a kɛ tasibila kɛnɛ ye k'a ɲɛsin an ka forow bɛɛ lajɛlen ma ani ka hakilila jigin kɛ an ka se k'a dɔn diɲɛ in a bɛ ban, an ka wulikajɔ ni cɛsiri an b'a fɛn o fɛn na don dɔ la a bɛ jɔ. O la ka dusukun wele ka na ala ma, ka ala kelebanciya yira dusukun na, ka se ka ala ɲɛsiranɲɛ don u kɔnɔna na cogo min na. Maa min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ bɛnnen b'o ma, o de an fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara. O hukumu kɔnɔna na Jamiyatul Ansardin International tuma o tuma ale bɛ nin kɛnɛ ninnu de labɛn walasa a Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara a ka kanda kumakan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya caman sɔrɔ a la. A kɛnɛ kan ala sɔnna ma welekan jaabira. Kɛnɛ in kan baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ ni an karamɔgɔlakaw olu ka laseliw ye n'o ye Wudul Islam cɛbaw ye. Ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ a bɛna o laseli sɔrɔ. Nka kɛrɛnkɛrɛnyala nin sigida in na an bɛna min yira aw la o de ye an fana an karamɔgɔ ni an ka Mali Conseil Islamique ɲɛmaaba a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara a kɛlen kɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ. O kɛra nisɔndiya ko ba ye. Sigiyɔrɔw o lasɔrɔlen tumana min na foli ni alatanu ni ala barikada bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ye dakuruɲɛ 2 min lase ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. Suina en l'année le 21, 3e mois 2026, Mazaro Shirifulala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, en karamɔgɔw tɛmɛna. Tɛmɛna. Fɛn min b'u fɛ u y'a fɔ. Tiɲɛ. An bɛ kɛnɛ min kan su in na. Naamu. Komi a b'a kalama nin ye kɛnɛ cunnen ye, nin ye kɛnɛ balalen ye. Tiɲɛ. Bi wula in na dugawu kalanw kɛra. Ala welela an seko la. Tiɲɛ. An tila ko Ala de deli. Naamu. Wele minnu kɛra Ala k'u minɛ an ye. Amin amin Ala sɔn. Nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ dabaw ye. Bɛ kɛ. Minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na. Tiɲɛ. K'a daminɛ an fa Adama na fo ka taa se lahara dɔw ma. Naamu. Ɲumankɛla ni Ala dɔnna fɛn o fɛn b'a kɔnɔ Ala ka hinɛw na Ala ka yafu ma. Amin amin. Kɛrɛnkɛrɛn ma an somɔgɔw, an bangebaw, an kanuɲɔgɔnw,
an dɛmɛbaw an ni minnu jɛra ala ka diinɛ na n'u y'an kɔn ala kɛrɛfɛ an bɛ dugawu k'u ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ k'u ye ala k'u da yɔrɔ nɛɛma u ka huja b'u bolo dalilu b'u bolo u bɛ se ka min fɔ ala ye ala ye min fɔ u sara a kan nka gundo bɛɛ bɛ ala de bolo an bɛ ala deli fili min mana ye u ka adamadenyaw la ala k'o ta u ye ɲuman minnu b'a la ala k'o jidi u ye ala ka an yɛrɛ to an k'a kan fo an ka segin setigi ala ma o kɛnɛ kelen kan an bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ ye minnu y'u ka baara bila ka bɔ dugujanw na ka bɔ yɔrɔjanw na ka bɔ yɔrɔ suruw na ka na fara an ka nin baara in na aw sara bɛ ala de bolo aw sara ti mɔgɔ bolo mɛ ala b'aw sara ala ka sara o de ye sara ye jɔn mana fɛn o fɛn d'i ma n'i ma dun k'a ban yan i bɛ taa k'a to yan nka n'i ye ala masɔrɔ ko in bɛɛ bɛ da ye de mana n bɛ min fɔ ko an k'an cɛsiri an ka tɛmɛ ni baara ye an ka tɛmɛ ni an ye layidu minnu ta ala ɲɛ kɔrɔ an k'an jija u la an k'u dafa baya layidu 6 n'i y'a lajɛ ala min nana n'a ye kuranɛ kɔnɔ o ala de ye mɔgɔw da o de ye silamɛya ala ye n'i ye ala kelen ye ka 6 kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ kɔnɔ ko silamɛw k'a kɛ ala b'a dɔn min b'a la mɛ an yɛrɛ b'a dɔn parce que n'i y'a 6 lajɛ foyi tɛ silamɛya la bilen min ma fɔ a la a tɛ yen an karamɔgɔ dɔ ko baya la ko est ce que silamɛya fɛn bɛɛ b'a la wayi el gharad marad ne mago bɛ nin fɛn in de la n'o tɛ i bananen don a tɔ bɛɛ la hali n'o ye tiɲɛ ye i tɛ se k'o ye ala t'o jiri la baya 6 lajɛ i ka fɛn dɔ fɔ silamɛya kɔnɔ min t'a kɔnɔ fɛn kelen dama fɔ min t'a kɔnɔ ala min ye mɔgɔ da ka silamɛya da ala b'a ka silamɛya bɛɛ dɔn o de la ala ye kuma laban ni silamɛya bɛɛ ye ko a fɔ n pɛrɛlen don ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ diinɛ yɔrɔ dɔ fɔ sa kɛ n'i y'a sɔrɔla o de nana n'o ye ni kira ma na n'o ye e k'o fɔ tan mana bɛɛ bɛ nin baya in de kɔnɔ foyi t'a cɛ an k'an janto o layidu in na ani ala cɛ maa tɛ yen i kelen i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ setigi ala ɲɛ b'i la yen o de la an karamɔgɔ dɔ tun bɛ wajuli la n bɔra surɔɲa ye suraka don diinɛ kɛra ni min ka di i b'o de fɔ mɛ ni min ka di ye n'i y'o fɔ a bɛ bila peseli minɛn de kɔnɔ k'a da basikili la ni hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la a ko ni maa o maa ko ala bɛ fan bɛɛ fɛ ko i kafiriyara net i bɔra silamɛya la pewu ko f'i ka tuubi tuguni nin ye kabako da ye nin ye kabako da ye fan jumɛn bɛ yen ni ala tɛ yen o ye fan jumɛn ye ala bɛ fan bɛɛ fɛ mais an ka maabaw n'an ka kodɔnnaw ye min fɔ hali i bɛ se ka kira ka kuma dɔ ta a b'o ta kisi nɛɛma b'a ma a ko ala bɛ muminiw dusukun na ala bɛ muminiw dusukun na o bɛ faamu kojugu o bɛ faamu kojugu ala kota tɛ se ka dabila ni ala bɔra i dusukun na o kumana ala bɛ yɔrɔ bɛɛ fan bɛɛ n'a ka di ye a fɔ n'a ka dɔnni ye
n'o tɛ ala tɛna sigi e dusukun na o ayi e dusukun man dɔgɔ o ma O ka dɔgɔ mɛlɛkɛw b'a bolo aha u k'olu sen dayɔrɔ ti sɔrɔ dugukolo kan sige u bonya fɛ Allahu akbar ma min y'o da aha o bɛ se ka sigi e dusukun na ni kuma kɔrɔma tɛ wa ayi a tɛ se ka sigi o ala bɛ se ka ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ni kuma kɔrɔma tɛ ayi a tɛ ye Allahu akbar ala ɲɛ b'an na an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ an kɔlɔsilen don setigi fɛ Allahu akbar an k'an janto an ka layiduw la aha a b'an dɛmɛ tiɲɛ k'an se ala ma hɛrɛ la Allahu akbar ah ko ninnu bɛ ban de sige parce que an kan ka min bila an ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn aha komi a fɔra ye cogo min na aha an ka kalifaba dɔw tun bɛ yen ko a kun sɛbɛnnen bɛ olu bolola nɛgɛ yɛrɛ de kan han ko kɛfa bilimawuti wa'iz sige ko saya yɛrɛ wasara wajuli ye ah Allahu akbar n'i miiri sigara la Ɔhɔ. k'i miiri ni bɔli la han k'i miiri i yɛrɛ kotɔ la mɔgɔ wɛrɛw fɛ ah i yɛrɛ dun y'a dɔn a dɔw bɛ na a ti yɛlɛmɛ fiyewu ayi Allahu akbar fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ yen fɔ o tiɲɛ a jira fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ yen aha fɔ don dɔ la ah i kelen b'i ka sigara kɛ Allahu akbar sige a nɔgɔyara a gɛlɛyara o aha i bɛna sigara kɛ ah o bɛ kɛ i ka se bi ban han n'a taara se mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ ko fo mɔgɔw de ka t'i ko aha u b'i yɛlɛmɛ a ka di u ye cogo min na aha mɔgɔ kan k'o don labɛn tiɲɛ o bɛ kɛ don labɛn ta don sige bi su in na Ɔhɔ. an sigilen bɛ olu de kɛrɛfɛ Allahu akbar yann'an yɛrɛ ta don cɛ Allahu akbar ah mana min b'an bolo cɛsiri don aha jija don tiɲɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ aha a ko wallezina Ɔhɔ. jahadu fina lanahdiyannahum subulana sige wa inna allaha lama almuhsinin aha ala ko mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ di han ka ne ka diinɛ dɛmɛ aha ka ne ala dɛmɛ aha lanahdiyannahum subulana Allahu akbar u kana siga dɛ ayi ne yɛrɛ ala de bɛna u minɛ k'u turunɛ Ɔhɔ. k'u bila n ka sira kan Allahu akbar sige minnu bila n ka sira kan tiɲɛ a ko i k'a dɔn han inna allaha mahal muhsinin sige ne ala faralen tɛ mɔgɔ si ka fɔ ɲumankɛlaw tiɲɛ Allahu akbar al muhsinin ah minnu kɛra ɲumankɛlaw ye ko ne ala faralen b'olu de kan Allahu akbar ɲuman ye jumɛn ye aha ka walimuso to a tigi bolo tiɲɛ ɲuman ye jumɛn ye han ka walinafolo to a tigi bolo Tiɲɛ. ka hasidiya bɔ i dusukun na aha ka i tile ah i ka baaraw la tiɲɛ ka hinɛ fantanw na han ala ko ale faralen bɛ ɲumankɛlaw de kan tiɲɛ o tuma na ni maa min ko ne ye silamɛ ye aha siga t'a la e ye ɲumankɛla de ye tiɲɛ n'i tɛ nafigi ye Allahu nka akbar i bɛ se ka fili sige ah kulibali silamɛ bɛ fili bɛ fili an y'o fɔ an m'o dogo silamɛ bɛ fili tiɲɛ nka n t'i segin kɔ aha o ye nafigiya ye Allahu akbar nafigiya dun Ah. silamɛ nafigiya aha kafiriya ka fisa ye sige a ka fisa ye mɛ silamɛ nafigi bi dɔn aha n'i yɛrɛ b'a dɔn Ah. a bɛ baara min kɛ Ɔhɔ. o bɛ n'a ɲɛfɔ Allahu akbar a bɛ kumakan min bɔ a da Ɔhɔ. i bɛna nafigi dɔn a kumakan na tiɲɛ a jira sige o la aha a y'aw cɛsiri Allahu akbar o bɛ kɛ ko ninnu bɛna ban pewu ah Allahu akbar an bɛna segin o ala kelen de ma Allahu akbar o kɔnɔna na han sayiru dɔ a tun ye dakurunya fila fɔ aha nin ko in kan aha a dakurunya fila an y'a ye maa o maa b'a fɔ aha a bɛɛ bɛ kasi de ye sige wa parce que tiɲɛ de don aha a ko Ah. la tas'ali dara Ah. amman kana yaskunuha Allahu akbar الباب يخبر أن القوم نعم. قد رحلوا sige يا طارقا الباب رفقا حين تتركه aha فإنه لم يعد في الدار أصحاب تفرقوا في دروب العرض aha وانتصروا Allahu akbar كأنه لم يكن أنس وأحباب Allahu akbar ah ارهم يديك نعم فما في الدار من أحد sige لا ترجو ردا Allahu akbar فأهل الود قد رحلوا Allahu akbar
ولترحم الدار لا توقظ مواجعها الله أكبر للدور روح كما للناس أرواح الله أكبر أكو تودي قل لا تسعى للدار أمن كان يسكنها الله أكبر نسرا بمباتوكا سوداما كوي كان سونينغا كو جوني ngumbiya كوي كان افو الله أكبر الباب يخبرك أن القوم قد رحلوا الله أكبر كو دايره با نيفويو بكي كو تارا كو مغنون تارا الله أكبر دابا فيو كو تارا داي تشويا مغبه سوكونو اني مغوتي سوكونو دا تشويا بو فيه بكي يا طارق الباب رفقا حين تتركه الله أكبر كو امي مغاكا بامباتو كا داكونغو كويكا هنا يرلا فانه لم يقعد في الدار اصحابه الله أكبر كما تسكنوا بلي اي ماشيتي فانه لم يقعد في الدار اصحابه كما تسكنوا بلي الله أكبر تفرقوا في ضروب العرض وانتصروا الله أكبر كوت لا دوما كلو ينجكرو وشرنا ويصبلا كأنه لم يكن أنس وأحباب الله أكبر كواكري نافوت لكلي نينا جيبا ما يسوي منو كانوا باما يي الله أكبر ارحم يديك فما في الدار من أحد الله أكبر كويكا هنا يبولو فلالا أجرا emi mi feka do kuika hini bolo flala ko ma te sokono ولي بلي لا ترجو ردا فأهل الود قد رحلوا الله أكبر ko ni yedda ko ngo kuika na jabi kono أي kana miri kuy bina jabi kuyti jabi de ko kan ba nun takara الله أكبر ولترحم الدار لا توقظ مواجعها kuika hine soyi nyerela الله أكبر ikana ka fitne wuli ko li dar ruhin ko ni be sola kemali nas arwahu ko min ni be mola chomna الله أكبر kuika hine so yerela te ikana ka toro wuli ko jenu ngumiya الله أكبر e ni echen يا ولي بلي ambitata foka ba الله أكبر mais adama de la fe ko el insan arabu kana bi fo ko mogo el insan o de mogo ko me mogo yere ni ya la je ko a kelma bora nisiyanu de la الله أكبر nyine الله أكبر nyine o de la doya fo sidna ali ka kuma do akona sorola na sorola nyine kumbi nyine kunye fenye kwa ala ma do ana ko milliardaire akumi ke oluka santa de fanda mun se kasa nyine na ni nyine kunde mogola ko fa bi feri marchandise do sugula ko milliardaire de kumba soro nyine ami nyine mingo $2 ibi ke cogo dɔ la n'i ma ɲinɛ i ti mɛn ayi Allah akbar o tiɲɛ Aïdara wallahi fɛn dɔ b'i bolo don dɔ la n'ala tun ma ɲinɛ dilen la e yɛrɛ tun t'i mɛn ayi Allah akbar o ye wulibali ala ye an dɛmɛ ni ɲinɛ de ye tiɲɛ ɲinɛ pewu tɛ mɛ ka waati dɔ tɛmɛ i kan n'i tora o don cogo la n'i tora o don cogo la iti mɛbile dɛ ayi Allah akbar iti mɛ parce que hami ni hujini o ka jugu bana yɛrɛ ye adamaden ni nɔfɛ tiɲɛ a ka jugu a ye Allah akbar ɲinɛ de b'a to an bɛ waati balo tiɲɛ mais nin bɛɛ la an mago bɛ mun na yan ko a y'a cɛsiri Allah akbar sitanɛ b'an ɲinɛ tiɲɛ an kana an yɛrɛ to a bolo ayi an kana an yɛrɛ to a bolo Allah akbar Aïdara ansaru kanuɲɔgɔnw aw sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo diinɛ in kira o kira cira a kira si tɛ yen min kelen nana ka baara kɛ ayi Allah akbar la kira o kira cira ala ye sahabaw de d'a ma
minnu ko an bɛ fara i kan an ni an ka nafolo nin diinɛ in an b'a sa a seyɔrɔ la fo an ka segin Ala ma. Cɛ minnu y'o layidu ta Alakira ye sallallahu alaihi wasallam o ɲɔgɔnna tara kira bɛɛ ye Isa n'a ka hawariyunaw kun don. U ye layidu ta ye i bɛ sa yɔrɔ min na an bɛ kɔn i ɲɛ ko in an b'a sa a seyɔrɔ la. O tuma na kira o kira cira Ala ye cɛdenw d'u ma minnu b'u dɛmɛ. Jagoya tɛ silamɛya ye. Silamɛya ɲɛ bi fɔ a bɛ fɔ n bɛ fɛ ka min fɔ ka mɔgɔ jagoya ko fɔ a ka kɛ silamɛ o tɛ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fiyewu. N'i ye busanya kelen kɛ maa o maa na ko kɛ silamɛ ye a bɛ fɔ i ka tuubi parce que i bɔra silamɛya la pewu. Maa o maa ye Ala ka aya sɔsɔ e kafirlama bisa. Ala ko cogo di? A ko walaw sha Allahu ma ashraku. Ko n'a ye ne Ala ja maa si ti fila fara Ala kan. Ni ye Ala kumakan de ye. Suratu An'am aya 107. Walaw sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alayhim hafizan wa ma anta alayhim biwakil. Ko n'a ye ni Ala ja kafiri kelen ti bɔ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye. A ko wa ma ja'alnaka Muhamadu ne Ala ma e kɛ n ka kira ye k'i bila alayhim hafizan ko i ka mɔgɔw contrôler minnu k'u ye silamɛ ye i k'u ma ka ban jɛnɛya ye haramu ye a banna. Kana t'i tulo da maa ka fenêtre la kana maa tɛmɛ dɔ ni walimuso dɔ ye ko a muso dɔ wa la mi ci k'i kɛ gardien ye mɔgɔw kan n'i ye diinɛ ɲɛ f'u ye a t'u u ni ne Ala cɛ. Inna alayna iyabahum summa inna alayna hisabahum. Kuranɛ ko kira ma e tɛ ninnu ka wajibi bilenkɛla ye koyi ko f'u k'a kɛ jagoya la u to yen n ka ci lase i k'a dɔn mɔgɔ ninnu fagali kana ne Ala yɔrɔ la ne yɛrɛ Ala b'o kɛ e ka foyi t'o la. Inna alayna iyabahum. O tumana kira sen bɔra la yan dɛ n bɛ fɛ a ka nin fɛn ninnu faamu a k'a dɔn diinɛ mɔgɔ tɛ se ka jagoya ka k'a ye Ala ko ci lase nka mɔgɔw fagali o to ne Ala ma inna alayna iyabahum u ni tigɛli ka na n'u ye dingɛ kɔnɔ ne Ala bolo yan o bɛ ne yɛrɛ Ala kan e Mamadu ta to yen. Summa n'u ye sɔrɔ kaburu kɔnɔ alayna hisabahu u ɲininkali n'u sɛgɛsɛgɛli o bɛ ne Ala de kan. A bɛ faamu k'u ɲininka a ye mun kɛ a ye min mɛn a y'a kɛ wa a banna mun ma a sɔnna mun ma ne yɛrɛ Ala b'o kɛ. O tumana nin bɛɛ fɔlen kɔ n ye nin min fɔ sisan nin ye suratul An'am ye aya 107 mais n'an y'a lajɛ Ala ko n'a ka d'ale ye maa tɛ kafiriya mais e ko an ka bamuru ta ko fɔ mɔgɔw ka kɛ silamɛ ye Ala dɛsɛra min na e bɛ n'o kɛ. I kun ka dɔgɔ o la dɛ. Nuhu ko a ka mɔgɔw ma a ye kiraya lase min kɛ o ka mɔgɔw ko kumana jagoya don wa a k'u ma ko a ti jagoya ka don a la mais a kɛli ye jagoya ye sabu n'a m'a kɛ a bɛ jeni. Nuhu k'u ma anulzimukumuha wa antum laha karihun. Ne bɛ se k'aw jagoya kɛ diinɛ na ka sɔrɔ a yɛrɛ ban bɛ diinɛ na a t'a fɛ aw ban bɛ diinɛ min na ne bɛ se k'aw jagoya ka don o la nin ye Nuhu kira de kumakan ye nin ye ko ale tɛ se ka mɔgɔ jagoya ka kɛ silamɛ ye ko aw banna na ka ban ne tɛ se k'aw jagoya parce que silamɛya t'o ye mais tafsirikɛlaw ye nin kɔrɔ fɔ cogo di ko nin aya in ko isharatun ila an la ikraha fi din wa anna al-imana yakunu bil ikhtiyari la bil qahri.
ko ni aya in kɔrɔ ye ko a b'a yira anw de la k'a fɔ ko diyagoya tɛ diinɛ na c'est à dire k'a fɔ f'i ka kɛ silamɛ ye diyagoya la k'o tɛ silamɛya kɔnɔ ko wa an k'a dɔn limaniya ne dan bɛ ala la ne ma da ala la ko a bɛ kɛ de bil ikhtiyar ko a tigi de b'a choisi ka kɛ silamɛ ye ou bien ka to kafiriya la la bil qahari ko a tɛ kɛ ni diyagoya ye kuma na ni ne ko n bɛ bamuru ta e nɔfɛ ko i ka kɛ silamɛ ye n ye ala sɔsɔ pour que ka an ka kira jɛya n bɛ ka nin de fɔ ye don o don silamɛya bɛ nɛni de ko mɔgɔ faga diinɛ don mais silamɛya ma mɔgɔ kelen faga k'i ka kɛ silamɛ ye a tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi a ye jihadi fɛn o fɛn mɛn silamɛya la a jihadiw de kɛra difa'an ani nafsi an tɔɲɔna bin kɛra an kan ala ko an k'an yɛrɛ ɲini silamɛya de tɔgɔ bɛ tiɲɛ ko mɔgɔ faga diinɛ don première guerre mondiale tɛmɛna mɔgɔ miliyɔn joli sara e ye madu tɔgɔ mɛn a na wa e ye daramani tɔgɔ mɛn a na deuxième guerre mondiale tɛmɛna mɔgɔ miliyɔn joli sara i ye madu tɔgɔ mɛn o ye daramani tɔgɔ mɛn bi bomuw bɛ ka jigin ɲɔgɔn kan ka fagali kɛ yɔrɔ bɛɛ a fɔra ye k'u bɛ k'a kɛ kuranɛ tɔgɔ la wa kumana bin kɛra silamɛya de kan ni bin kɛra i ka sariya la ni se b'i ye i yɛrɛ b'i ka se jira k'i yɛrɛ ɲini silamɛya ye jihadi fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a jihadi bɛɛ kɛra ko an b'an yɛrɛ ɲini mais a ma kɛ ko an bɛ mɔgɔ dɔw diinɛ na nin ye kira kumakan de ye nabila nuhu de ye nin fɔ ko anulzimukumuha wa antum laha karihun ne b'a aw diyagoya k'aw don silamɛya la k'a sɔrɔ a t'a fɛ ko o tɛ se ka kɛ kira dɔ de kumakan ye nin ye mais e ko cogo di e ka dɔnni bɔra min e ye kalan kɛ min n bɛna min f'i ye sisan suratu an'am de a aya 149 ala ko cogo di qul falillahi lhujjatul baligha walau sha'a lahadakum ajma'ina ala ko dalu min bangenen don ni tiɲɛ don a tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka kunbɛn k'o bɛ ne ala de bolo o de ye ne ala ta ye ko falau sha'a n'a kun ye ne ala ja lahadakum ajma'ina ne kun bɛ a bɛɛ ka da k'a bɛɛ kɛ silamɛ n'a ye ne ala ja n b'a bɛɛ kɛ silamɛ a bɛɛ mais o man ja parce que n ye layidu ta setanɛ ye kaban la'amla anna jahannama minka wa mimman ittaba'aka minhum ajma'in ni ala ye layidu ta kaban n bɛ jahanɛmɛ sɔsɔ setanɛ na ani maa o maa tugura setanɛ kɔ n b'a bɛɛ kɛ ka jahanɛmɛ sɔsɔ yan a bɛɛ o layidu talen kɔ ni ala bɛ bɛɛ kanda bilen la bɛɛ ti kanda bilen kumana n bɛ fɛ ka nin fɔ aw ɲɛna u bɛ miiri jugu minnu di k'a fɔ kira kun ye mɔgɔ fagala de silamɛya ye mɔgɔ faga diinɛ de foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ a ye mɔgɔw faga kɔ la mɔgɔ faga yɔrɔ o yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a kɔrɔ ɲini a kɔrɔ ɲini a kɔrɔ bɛɛ ye bin kɛra kan a yɛrɛ ka seko k'u la a y'u faga a ye bamuru ta ni ala ko ten n'u k'u ti fara la a y'a yɛrɛ ɲini o t'i diyagoya ye i t'i fara n na e ma ne da ka bila yan n b'i yɛrɛ ɲini dɛ n'i ma fara n na n b'i yɛrɛ ɲini n bɛ se min na n b'o kɛ n'i ye jakuma minɛ a seko ye wukasili de ye n'a sera k'i tiɲɛ a b'i tiɲɛ o y'a fanga dan de ye o tumana n'i ko silamɛw ka silamɛya ti kɛ ka tila u ti balo ordre b'u bolo u k'u yɛrɛ ɲini mais diyagoya tɛ se ka kɛ silamɛya ye c'est à dire ko n bɛ mɔgɔ forcer a ka kɛ silamɛ ye i tɛ se parce que silamɛya ye dusukun de ye n'i dara a la i bɛ sɔn n'i dara a la i bɛ sɔn mais n'i ma da a la diyagoya tɛ se k'i kɛ silamɛ ye an bɛ to ka nin de taa ni ka segin a kana saamɛ a kana maloya tɔɲɔli misikala zarati a tɛ silamɛya kɔnɔ a t'a kɔnɔ min b'u da hali sisan waati dɔ tɛmɛna ko musow ka fɛn tɔgɔ ye di
8 mars 8 mars ma tɛmɛ sisan ko musow ka bonya n'u ka karama don jɔnni ye muso bonya ka tɛmɛ silamɛya kan ayi o tɛ yen mais u ye silamɛya de kɛ muso jugu ye walahi silamɛ bɛɛ n'i ka faamu danyɔrɔ don diinɛ na quoi ala danna yɔrɔ min na musow ka ko la a n'an ka kira danna yɔrɔ min na musow ka ko la muso ka bonya ani muso ka kɔrɔta de b'o la muso dɔgɔyalen tɛ yen dɔgɔyalima kisɛ kelen a ti muso ka ye ayi o tɛ yen ne y'i furu k'i bila n ka so n bɛ to d'i ma n bɛ na d'i ma ni se bɛ n ye n'i ka duloki kɔrɔla n bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma n'i ko min o de don ne de bɛ taa doni ta sugu la ne de bɛ taa sɛnɛ kɛ kungo la ne de bɛ ɲani bɛɛ kɛ pour que e ka lafiya so kɔnɔ jɔnni ye jɔn ye ne don silamɛya ye nin de fɔ an ye silamɛya ma ban fana i muso ka bɔ mais silamɛya ko i muso ka bɔ dɛsɛ de kɔnɔ dɛsɛ kɔnɔ dɛsɛ ye mun ye se t'e ye k'i ka denbaya balo i muso dun a ye kalan kɛ a bɛ se ka baara kɛ sariya ko ni o baara kɛ yɔrɔ ye ni amunu bɛ yen ni amunu danaya bɛ yen ko a bɛ se k'a kɛ danaya kɔnɔ sariya jɛnen don n'a ye sariya jɛnen don n'a ye ni sugula tagala de don so feerekɛla de don sariya jɛnen don n'a ye a k'a ka jago kɛ a k'a ka jago kɛ ni danaya bɛ yen sariya siranna danaya ko dama de ɲɛ sariya ye sira bɛɛ di muso ma fo kira yɛrɛ ko sɔlɔsala maa si tɛ se ka muso bonya fɔ maa ba ko n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ muso dɔgɔya ko maa ni don a man bon ala bolo mana silamɛya ma muso dɔgɔya silamɛya ye muso ka karama de segin a ma mais minnu ko olu de ye muso bonya mais publicité o la n'o muso a bɛ hakɛ to muso lankolon de bɛ kɛ k'o publicité o kɛ ka fotobaw nɔrɔ écran baw kan mais a 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ ye muso lankolon de ye a tɔ 10 peut-être o ye cɛ dɔw ye o ka dɔgɔ kojugu tulu ni safinɛw ani fɛn bɛɛ muso lankolon de bɛ k'a kan a bɛɛ mais cɛ ta ka dɔgɔ dɛ o kumana silamɛya ye muso bonya ka se hakɛ la dansi t'o la mais a kana filɛ anw ka taw fɛ quoi u tɛ kelen ye u tɛ kelen ye ala kira ye fɛn dɔ daga anw ka silamɛya bonyana anw y'a fɔ ala de ye ci muhamadu y'i cira ni kiraya ye dɛ nka anw bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan wa an bɛ ala fɛ ka tɛmɛ e muhamadu kan kafiriya mana kafiriya finman mana ala kira ka denbaya sallallahu alaihi wasallam u yɛrɛ ko an ka sa kitabu min nɔfɛ ko bukhari a ye bukhari kɔnɔna lajɛ kira ye ɲɛnajɛkɛlaw wele ka na a ka so k'u kana ɲɛnajɛ kɛ a musow ye a fɔlɔ kɛra mun ye ko dunufɔlaw tɛmɛndɔ u bɛ ka dunu dasi ko kira muso ko sallallahu alaihi wasallam ko n tanguw filɛ ko kira sallallahu alaihi wasallam a y'a muso sigi a kan na an b'a Aisha pour que a ka dɔnkɛlaw tɛmɛndɔ filɛ sira fɛ ko waati dɔ sera ko kira ko hali bi i ma fɔ u la hali bi i ma fɔ a b'a kan na ko ale b'a fɔ n ma fa sa a yɛrɛ bɛ ka baro bɔ sinamusow ɲɛna ko ale kun fara dɛ ko mais ko ale kun ka k'a lajɛ de n'a b'ale fɛ kosɛbɛ ko kira ko hali bi e ma fɔ ko i jɔ dɔɔnin sa ko kira ko bon i jɔ sa kira y'ale lajigin ka ɲɛnajɛkɛlaw wele ko a ye na n ka so a ye na wayu jigin so kɔnɔ a ye ɲɛnajɛ kɛ n ka denbaya ye mais u k'o ye haramu de ye ko ɲɛnajɛ ye haramu ye mais anw ka kira y'a wele an ka suna kitabu bɛɛ y'a fɔ a bɛɛ o b'an ka suna kitabu kɔnɔ kira nana kɔɲɔyɔrɔ dɔ la dunu bɛ ka dɛsi muso bɛ ka k'a legelege ni dɔnkili dumanw ye ko kira nana min kɛ kira ye foli kɛ k'a sigi
dongri dalas na ka dongri yalamati ka kira pasata Allahu akbar ka kira pasada ko nabi ɲuman laban nana an fɛ yan ko fɛn o fɛn bɛ kɛ sini ko a bɛ se k'a fɔ ye bi a bɛ sini dɔn ko kira ko heyi n tɔgɔ bila tɛmɛ n'i ka dongiri n tɔgɔ bila Allahu akbar Aïdara Allahu akbar ko n tɔgɔ bila ni haramu don kira bɛ taa sigi haramu kɛyɔrɔ la ayi a tɛ gɛrɛ yen tɛ gɛrɛ yen fiyewu o to yen Kulibali a y'an ka suna kitabu wulibali bɛɛ lajɛ Allahu akbar dunun kun bɛ dasi ka ɲɛnajɛ kɛ alakira ka misiri de kɔnɔ n ye min fɔ sisan o y'a ka sokɔnɔna de ye dɛ mais sisan an bɛ misiri de kɔnɔ Allahu akbar a sera a dan na sisan an bɛ misiri de kɔnɔ Allahu akbar ka ɲɛnajɛ kɛ ko n ko ka ɲɛnajɛ kɛ k'u kun bɛ tulo kɛ ni bamuru de ye dɛ hali n'u bɛ tulo kɛ ni misi ku ye u tɛ ka tulo de kɛ tulon don siga t'o la tulon don k'u kan ka kɛ ni bamuru de ye dɛ ko kɛlɛ ladige de don Allahu akbar kɛlɛ ladige Allahu akbar o ma kɛ entraînement kɛyɔrɔ la fɔ misiri kɔnɔ k'u b'a dilan quoi parce que u bɛ fɛ ka kira yɛrɛ kɛ k'a tɛ kiraya dɔn quoi wa a filila u bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn kira filila o de fɔ ko b'u kɔnɔ komi n'u y'o fɔ u si cogo b'u kamana gan dɛ o tuma na u y'a yɛlɛmɛ ko bamuru de tun b'u bolo k'u tun bɛ ka kɛlɛ ladige de kɛ u bɛ ka kɛlɛ ladige de kɛ d'accord y a pas de problème mais ko an b'a Aïssata ko kira ma k'a jara koyi ko ne yɛrɛ bɛ taa an b'a Aïssata nana a b'a yan u ye suraka fini ninnu don an bɛ to ka dulɔki fiɲɛmani dɔ don a kan mais surakaw ta tun ka girin dɛ ko tun bɛ kira kan na ko kira ye o bira a muso la tan pour que cɛw kana ye quoi k'a don a ka fini jukɔrɔ mana ko ale kelen bɛ k'a ɲɛ bɔ ale bɛ ka dɔnkɛla ninnu filɛ ayiwa ko a sera yɔrɔ dɔ la ko kira y'a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ɲininka k'u ko cogo di yan komi u bɛ ka Éthiopien ka de fɔ ko kira ko cɛ ko di dɔnkilidala ko di nin bɛɛ de b'an ka suna kitabu kɔnɔ tan Allahu akbar Aïdara Kulibali ko kira ko dɔnkilidala ko di Allahu akbar ko Muhamadu ye mɔgɔ ɲuman ye ko kira saniman don ko mɔgɔ ɲuman don i n'a fɔ n ka kuma in fɔcogo la aw kɛma k'a la ko Muhamadu ye jɔn ɲuman ye dɛ ko mɔgɔ ɲuman don ko kira ka ɲi wa kira ka ɲi kojugu walahi o bɛ fɔ an da la ten wa o bɛ da dɔnkili yɛrɛ la Muhamadu kun ka ɲi mɔgɔ juguw de y'a ka sira minɛ k'u b'a kɛ mɔgɔ jugu ye an b'a ko k'a jɛ yanni an ka se Ala ma subhanallah la ilaha illallah u ko nin ye Éthiopiens de ye dɛ ko jɔnw de tun don ko Éthiopiens de tun don u kun tɛ k'a fɔ jɔnw kɔni ayi a ma fɔ olu ye ni jɔnw don u bɛ k'a fɔ hɔrɔnw de ye kɛnɛ kan anw ka diinɛ ka nɔgɔ kojugu n y'o de fɔ cɛ n'a muso ye n'i bɛ bɔ Sikaso olu ta ye bala duman ye Sikasokaw b'a ɲɛ dɔn bala min ka di u yɛrɛ b'a dɔn a y'a bila moyato la a k'a jouer i n'i muso a k'a dɔn fo k'a wɔsi n'a sɛgɛnna yɔrɔ min na a b'a bila yen a bɛ baraji sɔrɔ mais ne ka kuma ye kelen de ye n y'o de fɔ ye jamiya ni Aïdara ko n ko Ala ka diinɛ na mɔgɔ bɛ fili i ka to ka tɔgɔ dɔ fɔ i bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ peut-être i ka to ka fɛn dɔ fɔ sitanɛ bɛ se hakili la kuma dɔw la n'a bɔra o la ne k'a fɔ o ye Ala ko tan o ka se ka sɔsɔ ni kuranɛ cɛ a tɛ ne wajuli kɛ k'a mɛn subhanallah la ilaha illallah Aïdara n m'a fɔ ko umalawu tɛ nɛni ayi i m'o fɔ umalawu bɛ se ka nɛni Allahu akbar mɔgɔ saraliw mɔgɔw bilalen baara la Allahu akbar u ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ a la u bɛ balo o de la a bɛ sɔrɔ a la o tɛ baasi ye yan'u sara di don cɛ u ma Ala fɛ Allahu akbar mais Aïdara ko ta nin tɛ yen a bɛ diɲɛ wili b'an sɔrɔ yan a t'o mɛn ayi o tɛ mɛn zamzamiw
ɲɛnajɛ tɛ haramu ye mais u bɛ fɛ ka u y'a haramu yɛrɛ parce que olu yɛrɛ ma da kira ka kiraya la u ma da Alakira la sallallahu alaihi wasallam mais nin sabatilen kɔni don an ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ n'a kɛra nkalon fana ye suna kitabu de y'a nkalon tigɛ Hayidara tɛ mais ne kɔni bɛ kelen dɔn diɲɛ yɛrɛ dacogo la Ala fɛ diɲɛ jamana si tɛ yen a siya si tɛ yen min ka ɲɛnajɛ t'a bolo a tɛ yen a tɛ yen a tɛ yen sariya yɛrɛ ye dɔnkili minnu haramu ka madu minnu haramu y'a dɔn n'an ko dɔnkili o ye bamanankan de ye fɛn min bɛ maa bila ka dɔn kɛ dɔnkili kɔrɔ de ye ko ka dɔn kili an hakilila kilili ye marakakan de ye maninkakan de don ko marakaw filɛ kɔfɛ o ko marakakan don an jɛra a la sa kɛ k'a kili kirina ayiwa ko ka dɔn kili ka dɔn wele fɛn min bɛ mɔgɔ bila ka dɔn kɛ o tuma na o mana kɛ i bɛ dɔn kɛ ko ka dɔn welela o de ye dɔnkili ye tuma na ni dɔnkili dara a bɛ dɔn kɛ mais dɔn tɛ kɛ dɔnkili bɛɛ la o de la n bɛ fɛ ka bamanankan in f'u ye k'a fɔ dɔnkili an y'a faamu cogo min na dɔnkili bɛ da ka sɔrɔ dɔn tɛ maduhu pasada aw b'a faamu ten ka pasa da Alakira pasa dara sallallahu alaihi wasallam fo a sigilen kalayara rasul a b'an ka suna kitabu de kɔnɔ ne ka sɛbɛnnen t'a la ko kira sigilen kalayara min kɛ cɛ min ye dɔnkili da a y'a ka disa de bɔ disa min b'a kan na o yɔrɔ bɛɛ kira y'a bɔ a kan na k'a don cɛ kan mais a kɛra u ka damandingɛ ye o min bɔra k'a di pasadala ma a kɛra u ka sanu bɔyɔrɔ de mɔgɔw bɛ n'u ka so de ka na disa in embrasser u seko ye wari min ye k'a di disatigi somɔgɔw ma disatigi salen kɔfɛ k'abu a kɛra u ka sanu bɔyɔrɔ ye a pɛrɛnna kira la ka pɛrɛn kira la a ko tiɲɛ yɛrɛ la anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na i ye farikolotigi de ye anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na e ye farikolotigi ye nka an tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ala ye fɛn o fɛn da e ka bɔ a bɛɛ ye i b'a bɛɛ ɲɛ c'est à dire a pɛrɛnna kira la ka kuma dɔnkilidala ninnu kun ka ca dɛ kaabu kɛlɛ est ce que kaabu ye kaabu kɛra kira tile la Hasan bun Sabit o fana tun b'a kɛ o fana Hasanu tun b'i da kira ka misiri kɔnɔ a b'an ka Bukari de kɔnɔ an ka suna kitabu wulibaliw a b'olu de kɔnɔ don dɔ la Hasanu dalen don kira ka misiri kɔnɔ a bɛ ka dɔnkili da a bɛ pɛrɛn Sidina Umaru donna o y'a filɛ ni ɲɛjugu ye quoi mais nin ye mun ye a ko Umaru e wa a ko ne kulela kira la nin misiri in kɔnɔ yan fo kira b'a fɔ ala a dɛmɛ ni sanuman ye bi ruhil qudus ayiduhu bi ruhil qudus ko kira tun b'a fɔ ala a dɛmɛ ni ruhul qudus ye ko a ye kira ka sahaba dɔ wele Umaru ɲɛna ko tari e kun bɛ yan wa o ko ɔhɔ ko kira ye nin fɔ ne ɲɛna yan i pɛrɛnnen ka dɔnkili da misiri kɔnɔ mais u bɛna an don diinɛ jumɛn na diinɛ jumɛn de n'an b'u bolo ko an t'i lafiya ɲɔminɛ yɛrɛ de bɛ maa bila ka fa wulila k'i kɛ criminel ye ɲɔminɛ e ma ye ni école sera yɔrɔ dɔrɔn wa ko récréation ko a ye bɔ ka taa ni lafiya fɔlɔ ko hakili sɛgɛnna a ye bɔ a ma kɛ gansan u siranna de i kana siri minɛ ni hakili ye sɛbɛ ta n'a ti sɛbɛ bila ni fa ma wulala a mago bɛ sa o de la an ka mɔgɔ kalannen ninnu recherchekɛla ninnu walima examen bɛ n bolo a caman lakɔliden caman hakili bɛ wuli parce que u ti waati di kunkolo sɛmɛ ma a ka lafiya
u ti waati di hakili ma a ka lafiya olu kɔni kelen bɛ ka fɛn da u ɲɛkɔrɔ fo n ka bise de examen sera fo ne ka taa de fo n ka tɛmɛ de bon n'a ye hakili dépassé dɔrɔn kilo 2 fɛn min b'o ta n'i ye kilo 4 da kun dun a tɛ se o kɔrɔ a fɔ k'u ye faw la ko u ka examen yɛrɛ salle kɔnɔ k'a kɛra tan de n'u m'a fɔ ko sinamuso nɔ don u bɛ nkalon da u la walima fa dɔgɔkɛ in k'o kun tɛ fɛ den ninnu ka kalan nkalon don a ye fɛn d'a yɛrɛ kun min ka bon a hakili ma a ma hakili bila a ka reposer o de ye faw la i m'a ye ne ye kɔnɔ san ka na n'a ye n ka foro la kɔnɔ in tɔgɔ ye di belebeleba in salogo kɔnɔ sogoni wa ye kɔnɔ sogoni kɔnɔ sogonitigi nana ne ka kɔnɔ sogoni livrer a ko Ayidara a ko ne ye feerekɛla ye tiɲɛ don ko mais ko n b'a f'i ye ko du kɔnɔ kɔnɔw pigeon quoi ani c'est-à-dire sozanw ko o bɛ du o du kɔnɔ k'a den tɛ kɛ criminel ye abada a ko ne k'o fara n ka kalan kan c'est-à-dire fɛn ɲɛnɛmaniw fɛn balolenw quoi denmisɛnnin minnu bɛ sogola n'u ye fo ka t'u sa u tɛ kɛ mɔgɔ fagala ye u tɛ kɛ dasagona ye o tɛ kɛ ni kɔnɔsogoni min ye kɔnɔsogoni feere ne ma anw b'a fɔ kɔnɔsogoni nka n y'a mɛn bamakɔkaw fɛ ko kɔnɔsogoti ayiwa n y'o mɛn yan n'o tɛ anw fɛ yan ka kɔnɔsogoni mais o ko kɔnɔsogoti yan ka o ko ten o tigi de ye nin fɔ ne ye c'est-à-dire fɛn ɲɛnama bɛ mara yɔrɔ o yɔrɔ ko denmisɛnnin minnu b'u sogola n'a ye n ka pigeon filɛ n ka sɛ filɛ n ka fɛn filɛ ko denmisɛnninw minnu bɛ occupé o la ko u tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye abada o tɛ kɛ ko hinɛ bɛ don u dusukun na siga t'o la alors mais n'a y'an tigɛ ka bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la ɲɛnajɛ tɛ se ka kɛ misigi tɛ se ka lamɛn kira ye misigi juguw de kɛ haramu ye siga t'a la a y'o de haramu n'o tɛ dɔnkili tun bɛ da a yɛrɛ ye a pasaw dalen don fo ka taa diɲɛ wuli a tɔgɔ ye di an ka tɔrikatigi bɛɛ a bɛ kira ka maduhu de kɛ ni mawuludu ninnu sera a bɛ si ka kira pasa de da pasaw b'a la minnu dara a kɔfɛ mais pasaw b'a la minnu dara a yɛrɛ ɲɛna tasawufu bɛɛ a bɛ alakira pasa de da mais comme o ye arabukan ye mɔgɔ faga yɔrɔ de ye nin ye comme o ye arabukan ye o kɛra alabatokan ye mais ni ne a bɛ hakɛ to ne ye wari di jelimuso dɔ ma n ko dɔnkili da alakira la n'o pɛrɛnna o b'a fɔ i daminɛ parce que arabukan tɛ jelimuso mɔnɛ don koyi e ma arabukan fɔ ne ye bamanankan fɔ walima marakakan i bɛ nɛni dɛ nka n'i kun y'a fɔ surakaw ka kan na u b'a fɔ alhamdulillah kira minnu ye kira kanu n'a y'a ka jalamugu bɔ ka d'u ma Kaabu bunu Zuhair o b'an bolo yan o an tɛ ka k'o dɔnkiliw da wa mais an y'o da ka kɔni parce que arabukan don mais ni an y'a da an ka kan na u b'a fɔ k'o kɛra dɔnkili ye mais aw de y'a bɔ dɔnkiliya la dɔnkili de don dɔnkiliw de tɛ kelen ye dɔnkili don n'a bɔra kuma jala kɔnɔna fo a kɛra k'a da k'a ja ye o de ye dɔnkili ye mais ni suraka kan don o ye alabato kan ye mais n'i y'a da bamanankan na o de ye haramu ye nkalon don a y'a daamu a fɔra i kana haramu de kɛ i ni muso k'a daamu a ye misigi k'a la misigi min tɛ kuma jugu fɔ misigi min tɛ ala tana fɔ a ka dugula dɔnkiliw bɛ yen dɔnkili ɲumanw don a bɛ da faw ɲɛna a bɛ da baw ɲɛna maa t'a bali parce que dugu yɛrɛ dɔnkili don a y'a da a k'a pan a k'a cun mais a ka siran ala ɲɛ kuma ye nin dama de ye n'an ko an b'a fɔ dɔrɔn ko éthiopien de tun don n bɛna dɔ f'i ye o tɛ éthiopien o ye kuranɛ ye kuranɛ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ suratu juma wa iza raw tijaratan aw lahawan infaddu
إليها وتركوك قائما أكون أنجليو يا أنا جلو كمبيا قرآن كوكا على كراتو جمانا أبغى كجوما كتبا كلا دونغري دالا وني دونو مانتي ونانا دونو بيدسي دونغري بيدا وتمنا مصري قفدي وتمنا درون سلامي دو يا كتا كاشينغي دنگا بوتي وبيبورا كاكرا كلندو مصري كونا اني مسوفلا ani kwa ni chetani fla u be farale nyon ko mo tani fla kisa dola be bora slame be bora kira ka afoko kira ka sahaba u bora Allah akbar ajra bora kira ka sahaba be bora sigatala utara nundigi no fe Allah akbar nu bi desi dongri bi daw u ye juma to e ka kira dole to kata ka to kutubala Allah akbar to kan soso ke ay atte soso ajra okunye Angleterre dongri dalaw ya ay o te Angleterre dongri dalaw e shia ka ke ko nyana jata wulo o shia dara dojme Allah akbar ajra suraka yeru de ye nyana je o nyo nyana je kala te jen kono ay o te Allah akbar suraka yeru sigatala o be kenaka u ka shenu ta kala je sige ma se ga nyana je ka te me suraka ay itise flamea de nale ya corriger ko wal cheni wal muso kana ke nyon fe akana nyami yona o e haramu yi nga ire ni muso ini ka demaya ni so je fen fen kadaye o srafe abake foi tala bi baraji soro aya to ni ka lafia kuma do la récréation voilà wuli bal to de atilema wa mao ma ni be ni tasuma model la ni fama wuli la bi mo ko fa sigatala akbar billahi wuli bali ala kira ya asira da ka demaya ma ala ka hina baka ka dongri dala wele kana muso fe ay dongri dawi aka nyana jeke Allah akbar wi hadisa jugu boka kira yere dogo ya ula o hadisa ube Allah akbar ko dongri dala kumbe mamina ko Seydina Umar dona Allah akbar ko Umar dona doro ku yu kam minengolo u bolla ku kam minengolo be fileto dunu ni fen ku bolla ka be fileto Allah akbar mais am ko faga yoro e mi ni karamɔgɔ dɔ ka wajuli mɛn o bɛ k'a fɔ ko dunu min kun bɛ fɔ kira tile la ko n'an ka dunu tɛ kelen ye dɛ Allahu akbar mun de bɛ maa faga quoi c'est à dire arabu ka dunu arabu ka dunu nation dɔ bɛ yen i b'a minɛ i bolo la k'a kɛ tan i b'a fɔ musow ka tɛmɛ a b'i komi dufu a b'i komi musow ka tɛmɛ k'o de tun bɛ fɔ dɛ Allahu akbar o tuma anw b'an siya yɛlɛmɛ ka kɛ arabu ta ye wa ayi o tɛ kɛ anw ta ye dunu de ye ndamani i b'a dun i kɛrɛ la k'a gosi n'o b'i ja u ka dununba bɛ yen dunu wɛrɛ bɛ yen aw t'o ye ka caya o bamananduguw la bɔngolo jazakumullah khair Allahu akbar ajra la hawla wala quwwata Allahu akbar zamzam maa kelen tɛ s'a dɔw kɔrɔ ayi i tɛ s'a kɔrɔ tayɔrɔ fila de b'a la kamalen kɔrɔ fila dɔ b'a yan ta dɔ bɛ yen ta a bɛ na n'a ye fɛrɛ la o bɛ dɛsɛ ni berew ye a ɲɛ kelen in kunna o bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la siga t'a la mais o de ye haramu ye parce que arabuw ta t'o ye mais comme arabuw ta ye min ye o de dagalen n ko mɔnɛ don quoi Allahu akbar ajra ni diinɛ y'i ban i yɛrɛ la i halakira wallahi ka nkalon tigɛ siya quoi diinɛ tɛ nin ye siya de don wali siya mana e ba i yɛrɛ ka siya la ala yɛrɛ t'e fɛ Allahu akbar o ye wulibali anw ka dunu ye belebele de ye an b'a dasi ni surakaw ta ye bolola ta ye o ye surakaw ka laada de ye o t'anw ka laada ye an bɛ misi wolo tun an da de la walima ba wolo k'a susu Allahu akbar a bɛ bɛn dɛ sariya ye min haramu dɔrɔn wali cɛ ni walimuso ɲamini Allahu akbar ani dɔnkili min bɛ da a ka sɔrɔ ala sɔsɔ t'a la wulibali ni ala sɔsɔ t'a la i nana i fa pasa da foyi t'o la i ba pasa da i ka mɔgɔ min to ka ɲumanya k'i y'o pasa da sariya jɛnna n'o ye kira yɛrɛ pasa tun bɛ da kɛnɛ kan Allahu akbar u ye n kɔri ka n kɔri mais a b'a to n ka fɛn dɔw walanwalan wallahi
parce que n'anw tɛ yen nin kuma ninnu fɔbaw dɔgɔyara an fa bɛ nin dɛ an ba yɛrɛ bɛ nin nka a tɛ se ka yɛlɛmɛ dɛ a fiɲɛ y'o de ko an k'an ɲɔ minɛ de ka tasuma don an yɛrɛ la i b'i ka so i ɲɛ kumunen don i denninw ni i musow bɛɛ bɛ siri i ɲɛ n'i bɔra dɔrɔn bɛɛ b'i dogo la ilaha illallah ne ye kira n'a ka denbaya ta fɔ Aïdara ka kuma tɛ dɛ nin bɛɛ b'an ka suna kitabuw de kɔnɔ sɔsɔcogo t'a la dɛ i kɛra a fɛ o don n'i banana fana i bana kira de la wa a b'an ka suna kɔnɔ mais n'a ma kɛ tiɲɛ ye dun suna de ye nkalon tigɛ ne tɛ ko di ko kira ni an b'a Aïsata a n'a musow de tun bɛ kurusi kɛ ka boli ka ɲɔgɔn dan an ka karamɔgɔ jumɛn bɛ sɔn o ma bi ala ye bonyani da karamɔgɔ kan o bɛ sɔn a tɛ sɔn a tɛ sɔn a tɛ ko a la Usmanu Salihu u y'a n'a musow bila réseau kan k'a k'i n'a fɔ diɲɛ bɛna wuli ne ka kɛ cɛ fɛ kojugu o kɛra o de la n y'a ye a b'a muso embrasser a b'a sago k'a ye n ko wala nin de fɔra mais mɔgɔw y'o dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli bi aw bɛ k'a kɛmɛ kɛ o mais aw ko an karamɔgɔw k'an sen bɔ a bɛɛ la an tɛ sɔn an tɛ sɔn dɛ mun na o tuma aw tila an tɛ ko kalama de n bɛ siran Ala ɲɛ ani foyi man di ne na i man kɛnɛ i man kɛnɛ dɛ anw ka kira y'an dege nin de la ka hinɛ musow la k'u nisɔndiya kira ye an dege o la an ka suna kitabuw ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a musow de tun b'u jɔ ko kira k'i jɔ muso b'a jɔ sinamusow ye alibitiri ye o ye alibitiri ɲuman ye musow jɛlen ye kelen na ayiwa u y'an ba Aïsata jɔ parce que o kun ma kɔrɔbaya kosɛbɛ tɔ ninnu kun tɛ se ka kurusi kɛ bilen olu kɔrɔbayara u bonyana yarɔ arabumuso caman bɛ yen u bɛ bonyali de ka ca u fɛ yen an b'a Aïsata nin y'a sɔrɔ a ma kɔrɔbaya kojugu u ye kira wele ko kira k'a jɔ ko an b'a Aïsata k'a jɔ tumana ni sinamusow ko hip o la u bɛ boli daminɛ c'est-à-dire ni ne bɛ nin fɔ f'a bɛ ko ni dɔ kɛ n na bilahi parce que hinɛ dɔ de bɛ nin na anw karamɔgɔ a y'anw perdi pepu parce que n'i yɛrɛ tɛ dɔrɔn u b'i fara maalankolonw kan ko maa ɲɛnama tɛ maa ɲɛnama tɛ wa an ka kira ye nin kɛ koyi n'u ko hip an b'a Aïsata ye kira dan pewu o y'a sɔrɔ kira bɛ fɔ san 50 ni kɔ la an b'a Aïsata ma san 20 bɔ u ye boli kɛ dɔrɔn an b'a Aïsata y'a dan musow y'o kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye k'o kɛ kɔntan ye du kɔnɔ k'u ye kira dan kira sabalila sallallahu alaihi wasallam an b'a Aïsata nana bonya kira ko ka kurusi kɛ a ye hinɛ somɔgɔw la dɛ a musow n'an m'u minɛ hali garisɛgɛ Ala tɛ sɔn k'a fɔ non a ye muso bonya a ye muso bonya a ye hinɛ muso la a nisɔndiya ko minnu tɛ haramu ye a y'a k'u ye a y'a t'u ka yɛlɛ wallahi Ala b'i garisɛgɛ fɔ n'a kama a y'a t'u ka yɛlɛ i muso nɛgɛ i muso nɛgɛ f'a ɲɛ kana bɔ foyi fɛ wari tɛ o wari ye se dɔrɔn de ye mais ka yɛlɛ i muso fɛ k'a sagoninw k'a ye ka tulonw k'a fɛ i denw b'o yeli min kɛ a b'i denw dusukun magaya n'u ye furu kɛ don min na u fana b'a fɔ u t'a fɔ maa ye mais u b'a miiri an fa kun bɛ n'an baw ye tan u yɛrɛ b'u taw minɛ ten i denmusow ma n'o ye n'u furula u b'a dɔn an fa kun b'an baw minɛ tan u yɛrɛ b'u cɛw minɛ ten mais denw na o na kɔlɔsi bɛ fa bolo a diminenba sigilen don kitabuw bila an b'a ɲɛfɛ
olu fana b'u den ka tɛmɛ beteme kabini ye b'u ka diɲɛlatigɛ gɛlɛyali daminɛ Allahu akbar u fana bi criminali mɔdi Allahu akbar fɛn o fɛn bi jɛ u ye ni bɔli don Allahu akbar kira n'an ba Aisata alayhi salatu wassalam u y'u jɔ sinamuso ye albitiri ye Allahu akbar olu ko hep o y'a sɔrɔ an ba Aisata bonyana kira y'a sama ka bɔ a la o bɛ kɛ a y'a dan Allahu akbar musow ma sɔn k'o kɛ kɔndanko ye kira ko nin bɛ bila kunu ɲɔ na subhanallah Aïdara Allahu akbar a ye n dan wa n yɛrɛ y'a dan wallahi silamɛya ye nin hinɛ in de ye siga t'a la kɛnɛ kan ni makari in de don Allahu akbar a fɔra ye ko kira y'a muso sigi a kan na koko la pour que ka ɲɛnajɛkɛlaw filɛ hinɛ jumɛn tɛmɛ bɛ kira bɛ ka k'anw de kalan kɛ wallahi n'o tɛ a ser'o la ayi a ma s'o la jɔnmusow bɛ yen a b'a sigi jɔnmusow kan na sɔgɔma fɔ su siga t'a la u bɛ jɔ n'a ye Allahu akbar mais là a ye jɔnmusow to yen a yɛrɛ de y'a ta Allahu akbar k'anw kalan k'an ka hinɛ an musow la Allahu akbar an bɛ hinɛ u la kira y'o de fɔ aw la sɔn xayirama ye maa de ye maa min bɛ hinɛ a ka denbaya la Allahu akbar don ɲɛkumu ye haramu de ye dɛ n'i y'a ye maa o maa na ala ka maa tɛ zamzamiw sɛbɛ kuma bɛ yen dutigi bɛɛ i denw i musow bɛɛ kan k'a dɔn dutigi b'a sɛbɛ la bi o bɛ dɔn sɛbɛ bɛ yen danyɔrɔ dɔ bɛ yen sanfɛ tapis rouge dɔ bɛ yen o tɛ sago jɔ bɛ k'e de mais n'a tɛ yen kaban a bɛ teriya de kɔnɔ mɔgɔ ni muso ye teri de ye i n'i denw ye teri de ye dutigi n'a denw n'a muso teriw de don n'i wolo c'est vrai mais an ye teri de ye ni teriya bɔra yen dɔrɔn denw tɛ se ka kalan sɔrɔ ni teriya bɔra yen i muso tɛ se ka lafiya wa i yɛrɛ t'i lafiya siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan ye o ye muso daburu samanen don yɛrɛ daburu samanen don mais a ka diɲɛlatigɛ bi jahanɛmɛ kɔnɔ kabini an ma sa fɔlɔ siga t'o la Allahu akbar a bani Allahu akbar ni muso y'a daburu sama i b'a daburu jigin subhanallah n'i nana ye mun bɛ yen bi i b'a o ka nɔgɔ kojugu o ka nɔgɔ aw b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan n t'o ɲɛfɔ a ye o ɲɛdɔnnen don Allahu akbar Aïdara Allahu akbar o cɛ o tulo b'a la de n'o tɛ olu yɛrɛ bɛ min dɔn a la anw t'o dɔn ayi i t'o dɔn a la Aïdara parce que civilisation y'a sɔrɔ n kɔrɔ la anw kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn ka sɛ minɛ ka di muso ma nin dira an k'a ɲimi o don a bɛɛ bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais waati min n'aw kɛɲɛna n'o ye anw ka waati y'a sɔrɔ o tɛ yen aw b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan o tuma na a ye hinɛ a musow la ala yɛrɛ bɛ hinɛ a ye hɛrɛ don a ka du kɔnɔ ala bɛ hɛrɛ sura bilahi n bɛ ka sɛbɛ kuma de fɔ kira de y'o fɔ aw la sɔn xayirama de ye min bɛ hinɛ a ka du la nin ye siritigɛ ayaw de ye a ye hɛrɛ kɛ a musow ye a y'u nɛgɛ muso hakili bɛɛ n'i hakili don dɔ ta ka bon dɔ ta ye mais e min y'u cɛ ye e b'a dɔn i kan ka bɛɛ mara cogo min na ni mɔgɔ tan b'i bolo i b'a dɔn i bɛ bɛɛ qualité dɔn o kumana bɛɛ mara n'a qualité ye ala k'an n'aw dɛmɛ an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ aw bɛna ni laseli tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an kun bɛ mazar sherifila kɔnɔna na don ɲuman na ka bɛn marisi kalo ma san 2026 seliba kalo tile 3 alikuranɛkala min kɛra ni ka kuncɛ ni sufɛ wajulu ye o baara de kun ye nin ye o la an bɛ ala de deli nin kuma minnu fɔra k'an tulow kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ka Allah subhanahu wa ta'ala deli sijan ani kɛnɛya ala k'o di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma ala ka a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala k'o kisi k'u tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka foli ni wale ɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn o fɛn ni aw sogolen b'an na sherifila jabaranin kan ni waati in na ka Allah subhanahu wa ta'ala deli san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na k'a yira an na ni hɛrɛ ye k'a yira an ka jamanaw la ni hɛrɛ ye ka basigi ni bɛn ni kelenya sabati an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o se bɛ ala ye k'o kɛ ala k'o kɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila
bawu tenya welela tenya welela saraka jugu bomori tenya welela tenya welela dabali jugu kemori tenya welela